nkɔrɔkɛ kungo Isa Kaujim ko a bɔtɔ filɛ ale bɔtɔ filɛ politique la ni MINUSMA ka mandat ma renouveler quoi k'a tɛ kuma tugun quoi. Quand il a dit ça ne ko n ko bon n ko feuilleton brésilien don n ko mɔgɔw ka taa épisode précédent lajɛ bani o plateau kelen sanfɛ ɲana a ka kuma in fɔ a ko ko acharnement b'a kɔ quoi ko mɔgɔw bɛ ka taa mugu ci a denw na f'a ka so da la k'a buraw n'a balimaw y'a wele ko cɛ in ɲinbɔ politique in na ni ko jɔ quoi ni jɔ journaliste b'a ɲininka k'i bɛna jɔ a ko bon ko ne a consultation k'an bɛ ɲɔgɔn ye o la ko n'an bɛnna min kan voilà ko fɛn bɛ ka biri mɔgɔ kun na quand il a dit ça d'abord o y'a ka avant dernier épisode ye a ye ni kalekan don mɔgɔ caman y'an wele an ko a bɛ fɛ ka bɔda de ɲini au moins n'a bɔra politique mɔgɔw b'a fɔ tiɲɛ na a n'a ka ko bɛɛ a y'a kumakan kɔni labato a bɔra ko Che Bara ko ye révolutionnaire ye ko tun bɛ taa terrain ka marifa ci la ko mais k'ale dɔgɔnin bɛ MINUSMA tenue don ko palais de la culture kɔnɔ a ka mɛ ne de b'a ka fɔ an bɛ se k'a kulonkɛ fɔ mais jamana ka hɛrɛ kɔnɔ ka jamana de kisi quoi an bɛ se k'a ɲɛfɔ o hukumu fɛnɛ bɛ yen quoi ko a nana o terrain kan an bɛ taa ko tiɲɛ na ko ɲani seliba in cɛ ko ni fanga m'a minɛ dɛ k'a bɛ taa Faransi quoi ko il sort des jeux k'an ka révision référendum kɛ ko komi fɛn bɛɛ forcélen don ko donc ko vive coup ko ale bɛ taa ko n'a bɔra Faransi k'a bɛ taa États-Unis ko vraiment donc nin de bɛ yen quoi elan kun tigɛ kun ye mun ye ka jamanadenw sigi Asimi na ka jamanadenw tigɛ Asimi na quoi cɛ Asimi ma min kɛ ɲuman na n'o sera sisan i b'a fɔ ko ayi ko bɛɛ nin tɛ dɛ o ye justice ko ye dɛ o ye tiɲɛ ye dɛ o ma kɛ dɛ n'o kuma daminɛna sisan an b'o fɔ dɛ Asimi Goyita i ko ko dɔgɔnin minɛw i ko ko dɔ kɛra anw ma fɛn ye en toute sincérité o ye tiɲɛ ye justice ko la anw ma fɛn ye dɛ o bɛ fɔ dɛ o bɛ fɔ yɛrɛ quoi o bɛ fɔ diɲɛ kɔnɔ dɛ mais n'i nana lakana ko bunakun kan cɛ dɔ kɛra quoi caman yɛrɛ kɛra quoi mɔgɔw yɛrɛ tun ma da min na yɛrɛ quoi o kɛra san 2 kɔnɔ quoi o ye tiɲɛ fɛnɛ ye quoi o ka ɲi ka fɔ quoi donc pour nous ka MINUSMA maintenir yan bi Mali farali ko i bɛ k'o de jalalatigɛ kelen fila ka Mali bila guerre civile kɔnɔ dans 8 mois i bɛ k'o baara de dilan quoi oui élection présidentielle février 2024 o ye guerre civile le ni MINUSMA tora yan quoi comme en Côte d'Ivoire Ibou da magara la o ye guerre civile participation active au processus électoral o de don quoi Faransi sago dɔ de bɛ kɛ Mali président ye jagoya maliyɛnw joli kan quoi jagoya Faransi ni États-Unis tɛ taa quoi u t'an to Irisi bolo quoi jagoya quoi Côte d'Ivoire 2010 o ɲɔgɔn de don quoi s'il faut que des hélicos français bombardent Kuluba Kati o de bɛ kɛ quoi mais o tigi de bɛ kɛ candidat ye o de bɛ passer quoi o de ye MINUSMA ye quoi parce que u bɛ baara kɛ k'o de fɔ k'o tigi de gagnera wa malidenw tɛna sɔn o de ma an bɛna bɔ quoi an bɛna bɔ a des millions ka yiriw de minɛ ko Faransi jɔnden zone den kule tɛ sigi anw kunna quoi an bɛ bɔ k'o min fɔ joli de bɛna bɔn quoi bon joli min bɔnna 20 000 morts maliyɛn maa 20,000 o de ni binna san 11 guerre kɔnɔ quoi maliyɛn 2,000,000 ni kɔ o de y'a sigiyɔrɔ bila quoi 100,000 ni kɔ o de bɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ quoi an bɛ fɛ o de ka jɔ quoi o de la an bɛ k'a fɔ MINUSMA ka taa quoi donc jamana ɲɛmɔgɔw Asimi ye dagani 3 cibali dɔ de sigi ko Mali ka kotigiya k'o tɛ tɛrɛmɛ n'o y'an ka souveraineté ye ko an ni Irisi ka tigɛ di ɲɔgɔn ma ko cɛ k'i b'i ɲɛ b'o saraw la n'o ye le choix des partenaires stratégiques k'o tɛ discuter sabanan ko Vox Populi Vox Dei ko la voix du peuple est la voix de Dieu ko ni faso jama ko min k'ale Asimi Goyita ko o bon an y'a ye an ye laɲini caman kɛ Asimi ma sira a jɔra ka kɛ cɛ ye dɛ a y'olu kɛ quoi Asimi jamanadenw bɛ ka nin ɲini o de y'a to le 25 mai an bɛ bɔ de quoi ka stade in filɛ au pied de Kuluba Asimi sigilen Kuluba kɔnɔ a b'an ɲɛ quoi o caméra de surveillance ni bɛ Irisiw y'o gulon Kuluba quoi i bɛ omnisport ye quoi i b'o ye quoi donc a b'an ɲɛ komi an b'a kɛrɛfɛ quoi an bɔlen quoi an bɛ ka min fɔ quoi nin y'an ka kuma ye quoi Asimi bon ni jama in de bɛ jɔ ni diɲɛ fɛn bɛɛ cɛ ni jama in de bɛ ka bɔ k'a f'i ye quoi Asimi Goyita k'a ka ɲi tan quoi jɔn de bɛna ci ka taa quoi Choguel Kokala Mayiga ni Ablaye Diop de don wa colonel Ablaye Mayiga ni
Ablaye Diop de do wa John ne do John mena ta ministre jumɛnw mena ta quoi n'u taara le 30 juillet le 2 juillet kunbɛnli min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ aéroport fɔ Kuluba quoi maliyɛnw bɛ fɛ ka bɔ k'o de kɛ quoi Assimi Goïta an tulo b'o de la quoi olu ka taa dɔrɔn ko Mali ko le non renouvellement du mandat de la MINUSMA o de ye peuple ka kuma ye quoi et au retour ni France ni États-Unis taara ni Grande-Bretagne Angleterre k'u bɛ taa ko ɲagami parce que o fanga b'u bolo jamana 5 bɛ se ka wajibiya aw kan ka f'u bɛ t'u ka fɛn kɛ o la dɔrɔn Russie b'a ka veto da ko non Russie b'a ka veto da ko non Mali ko a tɛ renouveler je soutiens le Mali non a tɛ renouveler o y'a bannen de ye quoi o y'a bannen de ye o y'a bannen de ye c'est pourquoi dɔw fana bɛ ka kuma ko 5 bɛ se ka na 5 bɛ na cogo di Russie bɛ Chine bɛ 5 bɛ na cogo di bon mɔgɔw tɛ k'a faamu bɛɛ bɛ ka kuma ta bɛɛ bɛ ka kuma ta ko parce que transition ma jara bi a jara quoi donc ni telekun bɔr'i la n'i taara dɔgɔtɔrɔso la infirmier bɛ wele bɛɛ bɛ se ka wele nka n'a fɔra ko gabakuru bɛ kunkolo kɔnɔ a y'a to an ka chirurgien wele dɛ bon o de bɛ yen quoi gabakuru de donna kunkolo kɔnɔ quoi ça veut dire ka na se zɛmɛ yɛrɛ ma quoi donc chirurgien de bɛ se k'o opération kɛ quoi MINUSMA ko ye o de ye quoi c'est complexe hein c'est complexe donc c'est pourquoi nous demandons à ce que le peuple se mobilise peuple va mobiliser le 25 mai, qui est une date hautement symbolique. Ou au stade Modibo Keïta, un panafricain, Mounouye, Afrique qui est à Kumafondo. C'est pourquoi un panafricain est invité, Sénégalais au Bénin, Guy Marie Sagna, Burkinabé au Bénin, Serge Bayala, Béninois au Bénin, Kémy Seba, Cameroun au Bénin, Franklin Yamsi et Nathalie Yam. On est invité. Ni appel de Bamako sugu dɔ de ye quoi pour la libération de l'Afrique quoi parce que Mali ka libération Mali le peuple piloté c'est le Mali aujourd'hui qui dirige qui a le leadership du combat panafricain après les Modibo Keïta les Kwame Nkrumah les Sékou Touré les Thomas Sankara les Kadhafi aujourd'hui c'est le Mali qui dirige le combat panafricain sous le leadership éclairé et vigilant du président libérateur Assimi Goïta. O kuma de bɛ yen bi o de y'a to an ka ɲi ka bɔ k'an balima ninnu minnu bɛ ka na initiative caman taara Modibo Keïta fɛ olu lajɔra Faransi fɛ u b'a kɔrɔ dɔn quoi parce que mɔgɔ kelen tɛ se quoi Afrique ka ɲi ka fara ɲɔgɔn kan quoi donc après ça Union Ghana, Guinée, Mali, Modibo ninnu ka initiative do après ça Mali, Sénégal o de la hali kɔsa in na ni Sonko ye ɲɔgɔn sɔrɔ il disait que bon an kun bɛ ka kuma quoi parce que anw ye a yira bon fanga in ka lajɔ quoi Sonko e bɛ ka élection kɔnɔ bon sokɔnɔ kumaw don quoi mais ne ko a ma ne fɛla ye min ye jamaba min bɛ ka bɔ Dakar n ko ne k'u ta yɔrɔ dɔn quoi e bɛ ka tour cɛ n'u ye aw ka segin ka taa so n ko warasogo jaya kalama ye quoi donc il dit que bon Mali contexte Sénégal contexte coup d'état ma kɛ Sénégal fɔlɔ a bɛ ta bon ne ko n ko Sénégal de coup d'état yira Afrique bɛɛ la a ko comment n ko Modibo Keïta était le président du Mali et du Sénégal vous avez renversé Modibo Keïta à travers les Léopold Sédar Senghor n ko de ye coup d'état fɔlɔ ye Afrique kɔnɔ o de ye coup d'état fɔlɔ ye a tun ka palais bɛ Dakar de a dogora terrain de fɛ ka na Bamako donc pour nous o ye coup d'état de ye o donc ça c'est une vérité qui est là o Léopold Sédar Senghor kelen tilala ka fɔ k'i bɛ se ka ban Modibo Keïta la ou bien a ka taabolo la ko mais ko c'est un homme droit c'est un homme sain o ye tiɲɛ ye quoi hali jugu b'i tanu yɔrɔ min na ka tila k'a ɲini ko k'a tigɛ d'i ma an bɛ maa ni masa fɔ a ka dafali la